Abingalo korobo électronique Bazumana Samake soro yoro kelempeu Guana katengu docteur Sola maître Kimebonyango gendarmerie kerefe hamini joromi tumauna film kola koni yo bela jele bane chinois film hindou film nigérien film fo atase malien film ma ou ben bela jele envoyé ebe jamana ko fe o hamika buila disque dur ordinateur casse pochette katase en kasabuluma téléphone qualité au qualité kebe ngoni mbela jele soroy bluetooth radio katase un peu nouma di aben mbela jele fere nega juru coupé bi wolo blani fla bi konoto ani woro bidru ani sheki bi wolo blani wolo vla bi konoto ani sheki bi konoto ani woro bidru ani Tima. Sabali. Fan bashitila. Bat feten la. Ba. Tima. Nam. Bibi fe koy. Nere bi fe ko sawe. Ebene fe. Ye Allah. Ebene fe. Angata so. Angata blanya. Aye ga blanya. Angata. Angata. Aye ga ta ga ta. Na angata sa. Angata ngata. Action! Antle Kaja. C'est Kaja. Odongo. Nini modu de nyogombe. Modu da netlo. Modu bala ka fone. Kala bi feke furu tede. Ati fede. Jube. Figiyafo. Ni nga kuma famu ajara ye. Ati fede. Yagli tu yera la. Na figiba. Jonah. Action! Fatmata. Aïe, Fatou. Action! Fatou. Fatou. Namba. Baru kana wele muna. Ni Clara taitena muso wele kana dia. O fane join. Kaja. Kato wele waba. Ba yere kwani. Mogo te se kana kabna lafia ali doni. Ni ma mogo chi. Ifane ni sabalisa. Ajate mine doni o kuma ne dogo muso du. Abora. Fatou. Sabali. Fika do ko shigire me bishi wonye. Wa ko be shigire ngoshi la meni modun te kele. Nde sabali. Sabali koroka bu. Ne Clara taitene muso wuli. Ne Clara nga chula kuma mnare ne beta wili re. Ha fo al ni Clarissa kola. Taga wili dron. Ni koy ka den wolo o cili ka kila ka kɛ maɲuman tɔ ko ye. Ma fille. Kaja
Andle. Di sobla kaka ne wuli. Awo. Kaja. Madu sera maudu. K'a b'a la k'i ni hakili yira ɲɔgɔn na k'i tɛ ka sɔn e dun y'an ka du lagare le a wajibiyalen do i kan i ka furu balimamuso wɛrɛ t'anw ka kabila la ni e tɛ n'i tɛna kɛ bɛlɛ y'anw bolo yan walima ɲɔsi i kan ka furu Koro ni ya fo madwi wakati ndiano bibi jagabo dola sisa ma sigi kola Kaja ni bɛɛ lajɛlen faamu nka n t'a fɛ k'a mɛn k'i ye kumakolon fɔ Madu ma muso danbe ye furu de i y'a faamu ne ka kuma bɛɛ faamu ne taa so Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Itu sirala nye doni. Mo ka dumini to bi barama ibe no re tagata. Tanai. Ne tena tanai. Fe filitika kono kite na tano e. Ne tena kule ka mo wele. Ite na foito. Na yere kan ado konte ko nyele mai. Pashike. Imane wane miye. Ne koni ye. Absira ke ere mane. Awa. Ne ma kakada yala baba drebla. Senu no fe. Ibado uman kelenge kalo flake karo sabake kelenge mina Zero control line. Zero control line. Fonea. Iba ado ni mo jarabila abi fie Encore, ne bɛ ka sɛbɛ de fi a t'o kɔni laɲini wala tɛ kɛra min ye o laɲini Encore, ne bɛ fɛ k'i ɲininka ka fɔ hali Madu hinɛ t'e la o kɔni tɛ
ni mɔgɔ mansa tɛ ko mɔgɔ balimamuso de ye mansa ye n'i ye se kɛ ne e bɛ to ne kɔrɔ sanga a n'a ka wagati Madu dun ye cɛɲɛnama ye a bɛ hinɛ a bɛ mɔgɔ bonya wa a bɛ mɔgɔ karama ne ma fɔ ko mandi ne ma ka di ne jɛgɛ minɛ yɔrɔ min na ma ko yɔrɔ ye ne ko wagati di ne ma ko de filɛ ne bolo baara ye Awa, ne bɔtɔ min muso yɛlɛkɛlaba i b'a dɔn sɔn sugu bɛɛ bɛ da i la kelen tɛ banabagatɔ kan ye dɛ awɔ muso yɛlɛkɛlaba jogo sugu bɛɛ b'i la hali ni jogo kolon tɛ maa min na u bɛ jogo kolontigiw sɔn de f'i ma n'i ma yala dabila ne t'i fɛ e tun bɛ ne fɛ de awɔ ne furukɛ bɛrɛ ne ko yala man di n'o dabilalen ngo ne kun taara sinakɛ de nɔfɛ kana kasi sa ne t'o fɛ ne bɛ de fɛ o kuma e kelen bɛna dugu npogotiginin bɛɛ ta n'o don ko ne ye ni Tima jɔlen yan Tima awɔ o Tima ye ne dɔgɔnin de ni dun ye taatɔ ye min ne bɛ taa so awɔ segi ka taa so Fatou, nafa foyi tɛ dangadenya la ka ne to n ka sunkuruya la ne ta kun ka jugu ne tɛ ko bɛɛ kumana ne fɛ ka sɛgɛn fɛn bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ ne cɛw tun bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka na ne nɔfɛ ne filɛ nin furu ma diya ne la wa kanu ma diya ne la e bɛ k'i ta o diɲɛ min fɛ diɲɛ min e ladi i dun k'a dabila hɛrɛ la o daga di la n'o tɛ e bɛ nin ɲɛ fiyɛ yan nɔ ko o ye nu ye ne dun ye mun ne kɛ sisan i bɛ k'i fa minɛ cogo min na kɛ fa la dɔgɔya tɛ yen nɔ hali n'o b'a sɔrɔ filen de bɛ biri a da la ale de nana ni e ba ye n terimuso an kana ɲɔgɔn nɛgɛ falisen na dɛ bu t'a la aw ka wagatiw n'an ka wagatiw tɛ kelen sisan a bɛɛ kelen fili min ye ne sɔrɔ n t'a fɛ i k'a dɔn o fili kelen in na n'i ye lamɛn n'i ma sɔn ka lamɛn i dugu b'i ɲɛ ne ta ye ladilikan dɔrɔn ye n'i ka kɔrɔfɔ mɛn n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni bolo ne ma kojugu foyi de kɛ ne ma kojugu foyi kɛ mais i ni kojugu bɛna bɛn a tɛmɛ Tima n bɛ min f'i ɲɛna i hakili to i yɛrɛ la kana saliya dɛ i kɛlen don ka fɛɛrɛ kura jumɛn de bila sen kan sisan walima musoya fɛɛrɛ jumɛn de b'i bolo n kɛlen bɛ ka dɔnkili duman dɔ de labɛn dɛ wa n ye tile filanin k'o da la dɛ n ko n bɛn'o da yaasa a ka nisɔndiya dɔɔni ti baasi i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen ye i b'a dɔn i kana maloya dɛ i b'i ɲɛ sɔgɔ a ɲɛ la k'i ka miirinan bɛɛ d'a kan ka tila ka kuma fɛ ni nɔgɔya ye o de ka di cɛw ye n y'a faamuya n b'i fo i ni ce i ka ladilikan ɲumanw na an tile sɔgɔma Tima na somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen nɔ wari baasi t'i la tɔɔrɔ se i nisɔn ka di bi dɛ ma deli k'i ye nin ɲɛda in na tan awɔ
Awɔ. N kɔnɔ ko de kɛmɛ ka n lanisɔndiya. Ayiwa. Kuma dɔ bɛ n kɔnɔ k'a fɔ cɛ dɔ ye. Nka n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min n bɛ ka malo. O dun ye cɛ jumɛn ye? O bɛ bɔ min? A bɛ bɔ fo yɔrɔ jan. Nka a t'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ sɔn ka nin fɔ a ɲɛna. Tima yɛrɛ kɔni. Ni ne yɛrɛ kɔni don. Ko mɔgɔtigi dɔ diyara ne ye. Ne b'o fɔ ɲɛna ala tɛ gɛlɛya wa n kumasi yɛrɛ tɛ cɛ. Awɔ. E dun b'a kɛ cogo di? Ni ne n'a tigi kɔni ɲɛ dara ɲɔgɔn kan. Mɛ n tilen ka si a ma. Ne kɔnɔta ye mun ye foli kɔfɛ n b'o fɔ a ɲɛna. Basi tɛ n y'o faamuya. I bɛ mun na baara? Awɔ. Baara dɔ la. N'i bɛ jɛn diya n b'a fɛ ka kɔnɔni dɔ kasi ka na de. O kɔnɔni dun bɛ mun fɔ a ka kasi kɔnɔ? Jajɔn tɛ kodɔn i n'a fɔ fama ala ne kun t'a dɔn ko min jara bɛ tan. Jɔn tɛ kodɔn i n'a fɔ masa ala sunkalo ne kun t'a dɔn ko min jara bɛ tan. Jarabi man ɲi kanu man ɲi jarabi man ɲi janɲɛmɔ kanu man ɲi i ne bɛ deli la nin kama kanu man ɲi bana min ka jugu bana bɛ yen fasan jarabi o bana bɛ kan jarabi man ɲi kanu man ɲi. Tiɲɛ yɛrɛ la Tima n ko t'a dɔn ko nin bɛɛ b'i la ja i bɛ se fɛn wɛrɛ la mun ni kuma fana tɛ kelen ye i dun kan ka di dɛ. N y'a dɔn fasa in diyar'i ye kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye kojugu wa n bɛna to ka nin lamɛn su o su. N'o diyar'i ye janga si ɲana ma kɛ fu ye koyi. I ko di? Ayi n ko n'a diyar'i ye n k'a diyara ne yɛrɛ ye. Nin taabolo ka ɲi dɛ. Ni taalen tɛ dɔnkilidala ye sa n'an dege dɔnkilidala ye kama. Sunkalo ne bɛ sira ɲini. Ayiwa basi t'a la. N na kun y'o ye. K'an bɛn. An la ayi n tɛmɛtɔ de don cɛkɔrɔ tɛmɛ yafa ma n bɛ segin kɔ. Ne ma dabɔ o kama. N tɛ yafa ma ko ye o. E b'a dun i kɔrɔmuso bɛɛ bɛ ne wele ka na mun na? Ne ma dabɔ i dimini kama. Ne kun y'a fɔ e wele wagati min o y'a sɔrɔ a tɛ yan nɔ dɛ. Ɲɛ ne ye ka na kɔnɔ e ɲɛ yan nɔ. E tun kan ka kɔn ka ne ladɔnniya o la de. Ni kuma tɛ digi e la kɛ kuma bɛ digi ne la. Yafa ma sa. Tiɲɛ na kelen o tigi de la. Fo k'i ɲɛda forme bɛ yɛlɛma. Ne tɛna foyi f'i ye bilen ne bɛ taa so.
la ilaha illallah muhammadur rasulullah